Ayiwa an bɛ formation na effectivement ni journaliste bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka kuma fɛn kan min ye journaliste yɛrɛ ka baara kɛcogo ye yɛlɛma minnu bɛ ka don baara la sisan parce que fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko intelligence artificielle intelligence artificielle ni a bɛ ka yɛlɛma jumɛn don an ka baara la ayiwa baarakɛlaw yɛrɛ kan ka mun ni mun de kɛ walasa u bɛ se ka dɔ fara u ka baara kɛcogo kan a ka nɔgɔya u bolo a kana kɛ gɛlɛya ye parce que an bɛ ka yeli min kɛ sisan an b'a dɔn bɔlɔlɔfɛn ninnu olu de bɛ ka caya kosɛbɛ baara in kɔnɔna na bɔlɔlɔfɛn ye mun ye a bɛ fɔ fɛn min ma ko interinɛti dun sisan nɔ journaliste baara tɛ se ka taa n'ale tɛ n'i ye wasapu yɛrɛ jateminɛ sisan maliyɛn bɛɛ bɛ wasapu dɔn mɛ wasapu de kɛlen bɛ fɛn ye sisan journaliste caman kɛlen bɛ ka taa yɛlɛma o de kan walasa u bɛ se ka mɔgɔw ladɔnniya cogo min na donc anw bɛ ka formation min kɛ nin ye a formation kɛkun ye min ye dɔrɔn walasa journaliste minnu bɛ an fɛ u ka faamuya kɛ u ka se k'u ka baara cogo yɛlɛma technologie kura minnu créelen bɛ fɛnɛ u ka se k'o fara u ka baara cogo kan a tɛna a la si la tunu mɔgɔ caman siranlen bɛ k'a bɛna a la si la tunu journaliste baara i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko presse écrite n'o ye sɛbɛnnikɛlaw ta ye wa radio bɛ yen wa télé bɛ yen nɔ mais c'est vrai que sɛbɛnnikɛlaw ka yɔrɔ de la yɛlɛma camanba de kɛra yen nɔ il faut que olu ka se k'u yɛrɛ ka dɔnniya lataaɲɛ kosɛbɛ walasa u ka baara kana na fiɲɛ bila a la sinon fɛn min ye radio ni télévision ye a kɔni a bɛ o baara tɔ nɔgɔya ka taa fɛ barisa baarakɛminɛnw sisan caméraw e yɛrɛ bɛ ka baara kɛ n'i ka téléphone ye fɔlɔ o tun tɛ se ka kɛ donc baarakɛminɛnw fɛnɛ bɛ ka nɔgɔya walasa kow bɛ taa ɲɛ cogo min na donc danfara en réalité n'i ye Mali ta n'i y'an ka sariya sɛbɛnw lajɛ sariya sɛbɛnw na a sɛbɛnnen bɛ ko journaliste ye jɔn ye journaliste ye mɔgɔ ye min ye kalan kɛ école de journalisme na n'a bɔra n'a bɛ baara kɛ journalisme cadre kɔnɔ et puis i ye journaliste ye fɔ sɛbɛn de ka k'i bolo a bɛ fɔ min ma carte de presse n'o sɛbɛn b'i bolo i ye journaliste ye bon minnu bɛna bɔlɔlɔ kan k'a fɔ k'u ye journaliste ye non u bɛ journaliste ladege la mais o ni journaliste tɛ kelen parce que n'i bɛ journalisme kɛ kalan ni kalan de bɛ kan k'o kɛ ka faamuyali kɛ baara bɛ taa bolo min fɛ a man kan ka taa bolo min fɛ min bɛ kɛ min tɛ kɛ o de bɛ yira i la k'a fɔ et puis baara in kɛcogo fɛnɛ n'i bɛ mɔgɔw lasɛgɛsɛgɛ kɛcogo de bɛ lasɛgɛsɛgɛli la n'i bɛ kibaruya di cogo de bɛ kibaruya la donc o fɛn ninnu ni e m'o bɛɛ kalan ka n'a fɔ k'i ye journaliste ye i bɛ journaliste ladege de la mais i tɛ journaliste yɛrɛ ye. L'intelligence artificielle au niveau du journalisme, c'est que ça change. Parce que souvent, on a très peur de cette intelligence artificielle. Il y a de quoi avoir peur, mais pourtant, ça peut être un atout très intéressant aussi pour nous. Parce que ça peut faciliter notre travail à plusieurs niveaux, mais il faut savoir s'en servir.